Ekam Bikam. Ok, donc Bamana, deuxième partie, prise 1. 3, 2, 1, ça roule. Ɲanfɛn jugu ani ɲanfɛn ɲuman, jinɛ ni kɔmɔ, aw bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ yan ko jugu ani yan ko ɲuman, aw bɛɛ k'an mago to ko bɛɛ b'a fa nɔ la, fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la. O tuma hali bi ne kɔrɔ Jomisa Dunbiya de kan don, maaya bulon bulontigi. Ayiwa, n bɛ nin laseli kɛ k'a ɲɛsin n baden mandenkaw bɛɛ lajɛlen de ma. Mandenka mun bɛ an ka kan in mɛn, n kan bɛ aw de ma. N ye video fɔlɔ min kɛ, n ye a yira aw la diinɛ a nana anw fɛ yan cogoya min na, a ye tiɲɛni min lase anw ma, n ye o de ɲɛfɔ aw ye. An ma video nin dabɔ diinɛ kɛlɛ kama dɛ, n b'o fɔ aw ye, an tɛ yan diinɛ kɛlɛ kama, an bɛ yan min kama, k'an yɛrɛ fɔ, k'an yɛrɛ ɲɛfɔ an yɛrɛ ye. Bawo maayabulon sigikun ye ka farafindenw lakunu, u ka sɔn u yɛrɛ ye, u ka kɛ u yɛrɛ ye, u ka u yɛrɛ kodɔn. An sigikun ye o de ye. Ayiwa, diinɛ nana cogoya min na, n y'o ɲɛfɔ aw ye video fɔlɔ kɔnɔ. A ye tiɲɛni min don anw kun k'an lasegin ka bɔ diɲɛ ɲɛfɛ k'an bila diɲɛ kɔfɛ, n y'o fɔ aw ye. O tuma bi u nana yɛlɛma min don anw hakili la, f'an ka don o kɔnɔ. Yɛlɛma fɔlɔ, o ye u ka alako ye. Yanni u ka se yan, anw tun bɛ dali masa dɔn. Bawo yanni u ka se yan, do tun b'anw fɛ yan, kɔmɔ tun b'anw fɛ yan, ayiwa mangala tun bɛ yan fana. Masa danbali ani masa dɔnbali, anw tun bɛ o dɔn. An tun bɛ kɔmɔ dɔn. Ayiwa, an tun bɛ do dɔn, an tun bɛ an ka batodaw caman dɔn. Ninnu nana n'u ka diinɛ kuraw ye k'a fɔ anw bɛnba kɔrɔmanw ye ko o tɛ ala sira ye, ko n'i ma taa olu ka ala sira fɛ, ko e tɛ sini arijɛnɛ sɔrɔ. Ɔ, yanni olu ka na, anw bɛnbaw tun ye dali masa dɔn. U b'a fɔ min ma ko ala, ne t'a dɔn fɛn sugu min don dɛ, mɛ an kɔni fɛ yan dali masa tun bɛ yan, mangala tun bɛ yan. Dɔw b'a fɔ ma ko danmari, danbagama, a fɔcogo ka ca manden. O tun bɛ anw fɛ yan, anw b'o dɔn kabini diɲɛ dara. O danbagama, anw b'a dɔn o ye kanu de ye. Mɔgɔ tɛ i n'a fɔ i bɛ se ka min bisigi ko cɛkɔrɔba dɔ sigilen sanfɛ yen, cɛkɔrɔba jɛman, mɔgɔ jɛ don. Parce que diinɛw nana ni min ye, anw y'a faamuya cogoya min na, ala ye cɛkɔrɔba jɛman dɔ de ye, a bɛ sanfɛ, ka ye nin b'a bolo, n'an ye ko o ko kɛ a b'a sɛbɛn. O tuma i ma sa dɔrɔn, u b'i minɛ k'i bila a ka tasuma kɔnɔ. Anw ka danbagama tɛ o ye, anw ka danbagama tɛ o ye. Anw ka danbagama bɛ makari, anw ka danbagama a bɛ a ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ. Anw ka danbagama a bɛ danfɛn bɛɛ la. Bawo anw bɛɛ ye anw danfɛnw, anw bɛɛ ye danbagama in dɔɔnin de ye. A dɔɔnin bɛ ne la cogoya min na, a dɔɔnin bɛ e min bɛ ka ne lamɛn, a dɔɔnin bɛ e la ten, a dɔɔnin bɛ yiri la ten, a dɔɔnin bɛ wulu la ten, a bɛ ba la ten, a bɛ saga la ten, a bɛ kulu la ten. Donc danfɛn fɛn o fɛn, danbagama dɔɔnin b'a bɛɛ la. A hinɛ ani a nɔrɔ, o dɔɔnin bɛ danfɛn bɛɛ la. Ɔ, n'a fɔra ko o danbagamaw ka a ka a yɛrɛ ka danfɛnw minɛ k'o bila tasuma la, o tuma a y'a yɛrɛ jeni dɛ. O ye faamuyali fɔlɔ ye. Faamuyali filanan, u ko olu nana ni ala min ye anw fɛ yan, k'o tɛ kan wɛrɛ mɛn ni arabukan tɛ. O tuma n'i bɛ seli, k'i k'a kɛ arabukan na. N'i bɛ taga hiji la, f'i ka taa arabuw fɛ yen. O tuma a ye an minnu da ni mandenka kan ye dun, ko fɔ anw ka o kan to yen ka taa an ka bato kɛ kan wɛrɛ la. Kabini o yɔrɔ la, aw minnu ɲɛ tɛ janfa la, a ma janfa kɛ yen. Danbagama bɛ se ka janfa kɛ a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, an m'o faamu. Donc anw bolo, danbagama min tɛ i ka kan mɛn, o tɛ taa ye fiyewu, o to yen. O tuma mandenkaw, ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ni ko ala min tɛ e ka kan mɛn, e ko k'i bɛ seli k'o bato, anw bolo i bɛ fu la dɛ, i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn. Bon, e bɛ ka min fɔ, a tulo t'a la. Aw mana arabukan na dege cogo o cogo, a t'a fɔ ka ɲa. A bɛ komi ni maliyɛn min ye tubabukan kalan Mali kɔnɔ, n'i taara Faransi, n'i kumana Faransaw t'i kumakan mɛn koyi. Ni i dara yɛlɛma ye, u t'a mɛn e bɛ ka min fɔ. E bolo e ye tubabukan mɛn, nka olu fɛ yen e bɛ ka min fɔ o tɛ tubabukan yɛrɛ yɛrɛ ye. A bɛ ten. N'a ye arabukan kalan, a yɛrɛ mɔgɔ kunfinw yɛrɛ minnu ma arabukan yɛrɛ kalan, ka selikanw kalan dɔrɔn ten, k'e bɛ o danbagama deli walikan na, i tɛ kan min mɛn. O tuma hakilimaw, a ye nin ko da aw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ dɔɔni. Diinɛ kɛlɛ tɛ dɛ, hakilila ira ɲɔgɔn na de don. Olu ko ko anw yɛrɛ ta k'an k'an ka ta bila ko ka tugu olu kɔ, ko bawo anw bɛ min kan k'o tɛ Ala sira ye. O tuma anw tɛ Ala sira ɲini na koyi, anw bɛ dali masa ka sira de ɲini, an bɛnbaw ka sira fɛ. Bawo anw bɛnbaw olu de fɔlɔ dara diɲɛ kɔnɔ, olu de fɔlɔ ye diɲɛ ye. Nka u kɛra mɔgɔ tilennenw ye, u kɛra mɔgɔ jɛlenw ye. U ma sɔn k'a fɔ don si kelen ko Ala ye i dogo yɔrɔ dɔ la ka na kuma olu dɔrɔn kelen fɛ. U m'o fɔ. O ye tiɲɛtigiya ye. Bawo mɔgɔ si ma Ala ye, mɔgɔ si t'a dɔn fɛn min don, mɔgɔ si tɛ dali masa sugu dɔn, mɔgɔ si t'a dɔn fɛn min don. A ma kuma mɔgɔ si fɛ. Kuma yɛrɛ kɔrɔ ko da b'a la. Aw mun ko k'a kuma na, o tuma da dɔ de b'a la. Mɔgɔninfin de don wa, yiri de don wa, dugukolo don wa, fɛn min don, a bɛ min, a bɛ sanfɛ wa, a bɛ duguma wa, an t'o dɔn. Mɛ an kɔni b'a dɔn ni mɔgɔw ɲɛ gwanna, u b'i bolo kunjɔ sanfɛ. O tuma a bɛ sanfɛ yen de wa, a bɛ duguma wa, mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn. An bɛnbaw ko fɛn dɔ kɔni ye diɲɛ da, o ye dali masa ye, mɔgɔ t'a si dɔn. O de kosɔn u k'a ma ko masa dɔnbali, masa danbali, dan t'a la, dan t'a la quoi, mɔgɔ si ma da a dan. O de ye masa danbali ye. Anw ye a faamuya o cogo la. O masa dan, o masa danbali, o masa dɔnbali, ayiwa i tɛ fɛn min dɔn, e bɛ se ka i ka kungo ta ka fɔ ye cogo jumɛn na? E t'a dɔn fɛn sugu min don. Donc an bolo kɔrɔ tɛ o la. Kɔrɔ ye min na, o ye an nana diɲɛ kɔnɔ an fa ni an baw sababu la, olu fana nana diɲɛ kɔnɔ an mɔkɛ ni an mɔmusow sababu la, olu fana nana diɲɛ kɔnɔ an bɛnba kɔrɔmanw sababu la. Donc o bɔnsɔnɲɔgɔnya, ne bɔra nin karisa la, karisa fana bɔra karisa la, karisa bɔra karisa la, o ye anw ka bato sira ye. An b'an bɛnbaw bato o sira kan. An bɛnbaw kosɔn, o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ an ka sigifɛnw bato, n'o ye jinɛw ye. Kabini duniya dara, maaninfin kelen ma da koyi, an ni fɛn wɛrɛw de dara ɲɔgɔn fɛ. O de kosɔn tiɲɛdalaw b'a fɔ ko jinɛ seegin ani mɔgɔ seegin. O kɔrɔ ko jinɛw dara, mɔgɔninfinw fana dara. Donc an ye taaɲɔgɔnmaw ye. O tuma anw ka jamana n'o ye Manden ye, Manden yɛrɛ ye jinɛduguba de ye. Jinɛ mansaw caman tun bɛ Manden. O tuma an k'a dɔn ko olu y'an sigifɛnw ye. An ka kan ka fɛn minnu fana bato, ka sigiɲɔgɔnya ɲuman ɲini fɛn minnu fɛ, minnu bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka maaya latɛmɛko ɲuman kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an ka bolofɛnw fana bɛ yen, ni dɔw ko u ma ko boliw, ani an ka jow, ani an ka sɔnnifɛnw, laadala sɔnnifɛn kɔrɔw fɛn fɛn bɛ yen, n'o ye an ka kɔmɔw ye, n'o ye an ka dow ye, n'o ye an ka jow ye, n'o ye an ka ɲaw ye, n'o ye an ka gwanw ye. Olu ye anw ka sɔnnifɛnw de ye, olu y'an ka sɔnnidaw de ye, olu y'an ka batofɛnw de ye, o y'an ka batodaw de ye. An kan ka min labato, ka min lawuli, k'a sankɔrɔta. Mandenkaw, duniya ma da bi dɛ. Arabu nana ni diinɛ min ye anw fɛ yan, a diinɛ in bi a bɛ san 1400 hakɛya de la. An dun bɛnbaw bɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ san 200,000 bɔ. O tuma jɔn de ka kɔrɔ? Sani nin diinɛ in ka da, minnu nana ka san 200,000 kɛ, olu bɛɛ taara min? Olu bɛɛ bɛ tasuma ɲini ye wa? Ɔ n'o don, o tuma anw sɔnna ka taa o tasuma la. An sɔnna. An sɔnna. Mais n'olu tɛ tasuma na, o tuma est ce que tasuma ko in yɛrɛ ye tiɲɛ ye wa? Dali masa, ale ye fɛn minnu da, k'o ye ale dɔ ye, olu ye ale nɔrɔ ye. Ale ka dimi olu kɔrɔ parce que u jogo ma ɲa k'u minɛ k'u bila tasuma kɔnɔ, o ye ko ye. Dutigi, i den du kɔnɔ, i den sɔn ma juguya cogo o cogo, a ma tiɲɛni kɛ cogo o cogo, i t'a minɛ k'a bila tasuma la dɛ. I kɔni bɛ se ka latilenni siraw don a kɔrɔ, nka k'a minɛ i woloden k'a don tasuma la, ne ma o dutigi ye fɔlɔ. Janko fɛn min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen da ale yɛrɛ kanu kosɔn, n'o ye dali masa ye, danbagama. Diinɛw nana don aw kunna k'aw tɛ dali masa dɔn, yanni diinɛ ka na. Nkalonfin, anw tun bɛ dali masa dɔn, o de kosɔn tɔgɔ b'a la anw fɛ yan Manden. Anw b'a fɔ ko dali masa bamanankan na, danbagama. Dɔw b'a fɔ ma ko danmari. O tuma a tɔgɔ ka ca. Mali duguma duguyanfan na, Senefo ni Miyankaw fɛ, dɔw b'a fɔ ma ko kulɔcɔlɔ. Ayiwa, dɔw k'a ma ko kilɛ, Miyankaw fɛ yen. A tɔgɔ ka ca anw fɛ. Donc an bɛɛ b'a dɔn, tɔgɔ b'a la an bɛɛ fɛ yen. O tuma arabuw mana ni danbagama dɔnni ye anw fɛ yan dɛ. U kɔni nana n'u ka diinɛ ye, nka u ka diinɛ in anw ta tɛ dɛ. Anw m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ, mais anw ko de anw ta tɛ. Dali masa min t'i ka kan mɛn, o tuma o t'i ta ye. A ye bɔ o kɔ, o t'i ta ye. Ala ko kɛlɛ, a bɛ k'an ka jamana ci bi dɛ. A bɛ k'an ka jamana ci bi dɛ. Minnu yɛrɛ bɛ a tɔn na, u dama yɛrɛ tɛ ka tɔ to ɲɔgɔn na. Don o don u bɛ ka ɲɔgɔn neni arajow ni fɛnw na. U nana b'o la ka na don politiki yɛrɛ la, fin a kɛnɛ kan da la. Ko fo olu ka kɛ gouvernement kɔnɔ, k'olu bɛ fanga ɲini. Bi yɛrɛ gouvernement kɔnɔ, u ka mɔgɔ min bɛ a kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ 2 3 bɔ. O tuma an minnu ye jamana in tu tigɛ nin. Mali kɔnɔ dugu si tɛ yen kuranɛ ye min sigi. Mali kɔnɔ dugu si tɛ yen Bibulu ye min sigi. Mali dugu bɛɛ sigira somaw, domaw ani donsow, olu de ye Mali sigi. Mali dugu bɛɛ sigi. Mori ka dugu sigilen t'a la, kuranɛ ka dugu t'a la, Bibulu ka dugu tɛ a la. O tuma ko ni bolo fununa, a bɛ da bolotigi de kɔrɔ. Jamana bɛ o gɛlɛya kɔnɔ bi. Ayiwa, minnu bɛ jamana ɲɛfɛ, olu mago tɛ somaw la, u mago tɛ domaw la, u mago tɛ donsow la. O ko bɛ dilan cogo di? A k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna bani. O tuma o danga de bɛ an kan bi. N y'o de fɔ aw ɲɛna an ka jibɔn tɛmɛnen, ko danga de bɛ Mali kɔ. N'an ma segin kɔ ka danga in baara, o tuma ayiwa, ɲɛsuma tɛ an ye dɛ. Jamana dangalen don parce que an y'an kɔsin an bɛnbaw la, k'an kɔsin jamana sigibagaw la, k'an kɔsin jamana sigifɛnw na. Damantan n'an ma segin o ma, ka olu sɔn, ka yafa ɲini kɛ o ma, jamana in a ɲɛ tɛ suma abada. Ayiwa, n bɛ bi baro, n bɛ o jɔ ten. Don wɛrɛ n bɛ a tɔ fɔ aw ɲɛna. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. Hakɛto bɛ kuma kan, ni n filila kuma la, wala ni kuma fɔra min digira min na, bawo kuma ye i n'a fɔ sɛfan, a ci man go. Kuma ye i n'a fɔ taji, a mɛnɛ man go. N'i ye kuma fɔ, n'a ma bɛn a lamɛnbaga ma, a bɛ kɛ wara ye k'a fɔbaga yɛrɛ dun. O tuma bɛnbasiw, a ka wuli k'a jɔ ne fɛ k'an kisi o ma, ne yɛrɛ ka kuma kana n yɛrɛ dun. Aw dansɔgɔ, aw ni ko. An ka bi ta bila ten. Don wɛrɛ an b'a tɔ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Ayiwa, ne kɔrɔjɔ Musa Dunbiya de kan don dɛ. Hali bi aw bɛ se ka n ka chaîne YouTube, n ka masala tɔ ninnu b'a kan, n ka chaîne YouTube kan, a tɔgɔ ye Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya. N'a y'o o sɛbɛn YouTube kan, a bɛ n ka masala tɔw lamɛn. Aw dansɔgɔ, aw ni ko.